D'abord, je regrette qu'aussi bien le deuil national que l'adresse à la nation du chef de l'État se soit passé tardivement, pour ne pas dire très tardivement. C'est 48 heures après les événements que nous avons eu droit à un deuil national. C'est 72 heures après que le président de la République s'est exprimé. À attaque dramatique, on avait besoin d'une réponse urgente et forte. Mon deuxième regret, c'est de n'avoir précisément entendu aucune mesure forte sur la nécessaire couverture aérienne dont nos éléments ont besoin, sur la sécurisation des camps, sur l'équipement des camps. Il n'est pas normal que des soldats soient cantonnés, sans eau, sans électricité. Je regrette également qu'aucune leçon n'ait à ce jour été tirée des attaques précédentes. Là-dessus, je n'ai absolument rien entendu. L'annonce forte, malheureusement qui était une répétition, a porté sur l'union sacrée autour de nos forces de défense et de sécurité. Cette union sacrée existe. Les Maliens sont prêts à tous les sacrifices pour soutenir nos soldats. Mais il y a là un contenu. Le contenu qu'on doit y mettre relève de la seule responsabilité du président de la République. Là également, je n'ai rien entendu. Pour moi, les Maliens sont restés sur leur faim, pour ne pas dire qu'ils sont restés dans la déception, voire le désespoir. Vous savez, une armée n'est forte d'abord que du soutien de son peuple. Notre armée là. Notre armée a besoin, comme tous les segments de notre pays, d'être revue en profondeur en termes de recrutement, en termes de formation, en termes d'équipement, en termes de discipline, en termes de règles d'engagement, en termes de promotion des sanctions, en termes de reconnaissance de ce que font nos enfants sur le terrain. Si ces différentes conditions sont réunies, je suis convaincu que nous pourrions fixer une date pour que les Maliens seuls prennent en charge la défense de notre territoire, à l'intérieur comme à l'extérieur, et la sécurisation de l'ensemble des Maliennes et des Maliens. Cela est notre vœu, cela est le vœu de ceux qui viennent nous aider aujourd'hui dans notre pays. Ils jouent leur rôle, mais ils n'assurent pas rester au Mali ad vitam aeternam, et les Maliens ne souhaitent pas qu'ils restent pour toujours chez nous ici. Nous devons nous assumer et nous le ferons qu'à ce prix. Je résume, la sécurité ne se délègue pas, elle s'assume. Nous devons l'assumer et nous l'assumerons en réunissant les conditions définies. Et Kassara donna du kono. Dutigi te shi ka tila ka shi ka sɔrɔ ma kuma dudenw fɛ. Kassara de ye malidenw sɔrɔ. An ye tile fila kɛ. An ma hinɛ ko kuma mɛn. An ma hakili jagabɔ kuma mɛn. Tile sabanan de jamanatigi kuma na. A b'i n'a fɔ dutigi kuma na ka fɛ tile saba Kassara kɔfɛ. Ni ko gɛlɛnman dun nana, mun bɛ mɔgɔw hakili sigi, mun bɛ jamanadenw hakili sigi, mun bɛ dudenw hakili sigi, dutigi ka kuma. O kuma min kɛra sumaya la, o nimisa bɛ ne na. Ko filanan min bɛ yen, ni ko gɛlɛnman nana tantɔ, jaabi gɛlɛn de bɛ fɔ. Ne ma ko mɛn min bɛ se ka an hakili sigi sini ani sinikɛnɛ kow la. Misali, an bɛ gɛlɛya fɛn fɛn la bi, pankuru de t'an bolo ka taa kɛlɛ kɛ o. Ne ma o kuma mɛn. An mana an ka kɛlɛkɛdenw ta ka t'u bila kungo fɛ k'a fɔ aw bɛ to yan ka jamana nin yɔrɔ kɔlɔsi. U bɛ bila yɔrɔ min na, hali miniji f'u ka bɔ ka t'o de ɲini de. O sera ka fɛn bɛɛ bɛ se k'u sɔrɔ. Hali courant o tɛ u bolo. Hakili la ne kun sen bɛ ka fɛn dɔ kɔnɔ min bɛ se ka da don nin kuma ninnu na, min bɛ se ka na ni fura ye ka se nin kuma ninnu ma. Ne ma o mɛn. Ko kelen min fɔra ne bolo ni o bɛ kolo kan, an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan
k'an ka kɛlɛkɛdenw jukɔrɔma don don o bɛ Mali kɔnɔ bi o ne ti maa dɔn Mali la min tɛ an ka sɔrɔdasiw nɔfɛ n'a fɔra ka fɛn fɛn k'u ye min t'a fɔ n jɛnna n'a ye nka ni o fɔra mun bi kɛ min bi se ka o waleya o ko nɛgɛ bi maa kelen de bolo o ye jamana président ye ma fɛn mɛn o fana na o ko damadɔ o nimisa o nege o tora ne na kuma kɔfɛ